Ondanw kay academy ale bɛ ka labɛn kɛ o ko la min ye école karamɔgɔw ye k'olu wele kalanden nsomaw k'olu wele ka jɛrɛ kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye an bɛna ko sigida kelen jumɛn na ɲina correction ko lakɔlɔsili ko min ye san bantɔ min filɛ nin ye academy y'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka bin hakilinaw yirala ɲɔgɔn na yaasa baara bɛ se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya ale kɔnɔna na cogo min na misɛnnikaw fɛ yen Kajolo marabolo kɔnɔna na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla fala ye min ye misɛnni dugu kɔnɔna na dugutigi dɔw tun b'u ka lakodɔn nbandiri sɔrɔ fɔlɔ tɛgɛrɛkaw bɛ o la zanfaso bɛ o la olu bɛɛ lajɛlen bɛ misɛnni commune fɛ nin kalo in tile 12 sa a yɛrɛ sa ko sous-préfet ni min misɛnni arrondissement kɔnɔna na ale wulila ka to o di dugu 21 ka fala ye olu ɲɛmaaw tun b'u ka maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ baara in kɛra ɲɛnajɛba ye min ye bɛn ni kelenya a y'o sinsin sabula dugutigi minnu tun bɛ n'olu tun bɛ maaw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sisan a bɛ se k'a fɔ ko dugu arrondissement dugu bɛɛ lajɛlen y'a ka maɲɔgɔnlɔnw sɔrɔ u bɛ se ka dɔɔni taamasiyɛn minnu ye i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye a laɲini cogo min na Bafula bɛ k'aw fɛ yen ka kiimɛli kɛ ka kɛ ni kɛnɛyako ta nasira ye u ka marabolo kɔnɔna na u y'o baaraw kɛ nin kalo in tile 12 lajɛ in y'a to sa san musaka min ye u ka bolodi ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn dɛmɛ musaka u y'o kiimɛli kɛ asako maaw ko 100 sarada la 58 kɛmɛ ka u y'o de sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ san musaka labɛnnen kun kan ka kɛ miliyɔn 6 ye miliyɔn 3 ani tila o de sɔrɔla gɛlɛya majɛ yira ko in na nka a yirala sa k'a fɔ sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan miliyɔn 3 ani 8 o bɛ se ka ɲini cogo min na sa yaasa ka se ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen latimɛ maasinakaw fɛ yen musow ni cɛw la kɔlɔsili ani denmisɛnw la kɔlɔsili o bɛ baabu dɔ camancɛ la baabu min n'a kuma cayara kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ ko muso kana gosi fala ye tile 3 an bɛɛ lajɛlen welela ka na k'an ka hakili to an yɛrɛ la denw minɛcogo ɲuman musow minɛcogo ɲuman guwa minɛcogo ɲuman kolongo ani masina kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka se ka hakililasigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw la doncogo ɲuman kan bangebaaw olu yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye du bɛ se ka sinsin cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ale sigira sen kan jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu la Belgique ale tɔgɔ la Gawokaw fɛ yen bange kɔlɔsi baaraw ale ni musow ka bana min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko col de tisserisi o fana baaraw sigira sen kan olu fɛ yen jɛrɛ in tako 22 ye nin ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bange kɔlɔsi kan gaw bɛ se k'u hakili to yɛrɛ la cogo min na a bɛ fɔ ma ko cancer de col de l'utérus o fana bɛ se ka furakɛ cogo min baabu sigira sen kan kununko Gawokaw fɛ yen baara ɲɛmaaya tun bɛ Gawokaw ka maire bolo yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min hakɛw ka dafa cɛ ni muso denmisɛnw ni lujuratɔw baara in baabu sigira o kan u y'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo tile 12 sa fo min ye juin kalo tile 11 baara in bɛna na to sen na gouverneur ka ɲɛmaaw maire ka ɲɛmaaw dugudentɔnw bɛɛ lajɛlen weleli ma dabila musolakaw ni denmisɛnw ma o bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min na Gawo ale kɔnɔna na fala ye luluninkaw fɛ yen luluninkaw ko ka ɲɛmaaw fo fala ye basigi a nalen n'olu fɛ yen an ka dɔgɔ ye bi o lemuruba feerela ninnu k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na conseil des ministres ale baabu kɔnɔna na